Lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye mai kalo tile 23 san 2025 ka bɛɛ lajɛlen fo. Juma Ala ka timɛko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ. An bɛna bato minnu kɛ Ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ. Kuma tile Ala ka timɛko ɲuman di ani silamɛ cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen ma. Sɔgɔmada in na kumaw fanba ye min ye vérificateur général ale ka baara banna, vérificateur kura o sigira. Baara minnu sera ka kɛ ale ka hukumu kɔnɔna na sa an bɛna an da don olu la k'olu fɛsɛfɛsɛ aw ye. AES ni CEDEAO olu ka lajɛw bɛna kɛ bi u bɛ se ka fara ɲɔgɔn na cogo min na sa o bɛna sigi gu minnu kan. Ɲɛbila sɛbɛn dɔ o bɔra sɔrɔ o bɛ min ɲɛfɔ an na tila ka o fana da aw tulo kan. Ni waati na an ka ministre min bɛ sigida lakana ko kunna ni yiriwali kuntalajan ale bɛ Marokukaw fɛ yen baara la. Baara mun bɛ tali kɛ sa Tamaro ale ni jitɔyɔrɔ min bɛ Tamaro Sahel kungo kɔnɔna na olu bɛ se ka lafasa cogo min na Mali a b'o ko fana kɛnɛ kan ye. Min ye mobiliba bolila dɔ Gawo sira kan ale kɔni fatura n'o ye convoyeur ye mugu o de cira ale la. Sogoko o kun gɛlɛyalen don kosɛbɛ Mayinakaw fɛ yen ni waati na ko sogo kɔni ko a bɛ ka sɔrɔ. Muso minnu bɛ an sɔngɔkaw fɛ sa musaka dɔ dira olu ma u bɛ se ka boloma yɛlɛma kɛ cogo min na. Keba an sɔngɔ yɔrɔ 3 bɛ yen i bɛ hakili to olu la. Talatai, T-Site ani Tina Hama. Ni yɔrɔ ninnu ninnu ko ma nɔgɔn dɛ Keba nka don dɔ la an nana baabu sigi ale kan. Seko ni Dɔnko Mamu Dafe min ye AES fasa dili baaraw ye olu kun cɛla ni surafana dun ye. Maliyɛn minnu tun bɛ UNESCO la Seku Keyita ni a ka maaw ka taa fara Maretu Diko kan sa ani Charles Arbi olu fana k'u y'u jɔyɔrɔ fi kosɛbɛ UNESCO la Faransikaw fɛ yen Mali ale tɔgɔ la. Seko ni Dɔnko ale ta nasira fɛ min ye Senu polisiso ye Keba ale a ye belebele kɛ kunun dɛ. Nin ye mobili 2 tɛ fiyewu ani sefa wari miliyɔn 60. Dɔgɔnɔw ka fɛn tɔgɔ ye di dɔgɔnɔ masque ninnu o fana b'a la. An na tila k'an da don la an ka ko bɛ kun cɛ ni min ye o man di kosɛbɛ. Général Bamba n'ale tun ye armée de l'air chef d'état-major ye a ye jɔyɔrɔba fana caman sɔrɔ wolomansiri sabaw ka kun kan Ala y'ale ka kalifa minɛ ala Marokukaw fɛ nin kalo tile 18. Seku Traoré ni ale yɛrɛ tun ye secrétaire général de présidence la Ala y'ale fana ka kalifa minɛ a la. Ni y'an ka kuma la kumabaw ye sɔgɔmada in na sɔɔni an bɛna minnu walawala a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na. Keba metanda o bɛ da yɔrɔ ɲini n'o tɛ ni su kora ka ban o ye sumaba wololen ye. N bolo bila n k'i sɔn o tɛ maaɲumanya taamasere dɛ Keba. N bɛ tilen ka min f'i ɲɛna o don. Jabaru masa i wasa don ale la. Maaninfin i kana tigɛ i yɛrɛ la fiyewu Keba. Min ye maa min bɛ yen dati tugu ko t'i k'a ɲinɛ ma foyi tɛ latigɛ ni ale tɛ i wasa don ale la Keba. A ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn nka an k'an wakili kɛ Jabaru masa ye. Keba bi sɔgɔmada in na an bɛ don Orange Mali kɔnɔ tuguni. Keba min ye bi sɔgɔmada in na gafe ye Sphinx a bɔko 954 na n'o bɔra bi mai kalo yɛrɛ sɔgɔmada in na fasiriba Adama Dramé don cɛjan selen a yɛrɛ kalimu kalata zen min ye sekirika ye n'o o ye Mali ale gardien ka lafasa jɛkulu dɔ baarakɛ yɔrɔba dɔ ye ale ni Orange Mali de karilen don ɲɔgɔn na Keba. I b'a dɔn k'a fɔ ko denmisɛnnin caman ni ɲɛji sera anw ma yan minnu bɛ baara kɛ Orange la n'olu caman gɛnna ka bɔ baara la taama mɛnɛ sisi ma bɔ u y'a daturu la k'a da jaba la a ko ma se ka sigi sen sigilen kan. Sekirika ale min ni Orange bɛ ɲɔgɔn na zen Keba Adama Dramé ka sɛbɛnni na n'o o fasililen don Sphinx bi sɔgɔmadalama in kɔnɔ ko min ye sekirika ye e ko a ma Orange ka minɛn wɛrɛw minɛ de. Dɔɔni dɔɔni min ye Orange ɲɛmaaw ye Adama Dramé ka fɔ la u bɛ ka ko faamuya k'a yɔrɔ k'a fɔ ko min ye Mali ye u tɛ se ka na u sago don u dungɔ kɛ min ka d'u ye k'o kɛ maaw la ka taa ten.
waleya min bɛ yen n'o tun ye sa k'a fɔ ko maaw tun y'u bolo da u ka musaka kan n'o ye sekirika maaw ye k'olu delila sa u ka se k'u bolo wuli yaasa musaka min bɛ yen n'o o ye janvier kalo saraw ye olu bɛ se ka kɛ cogo min na k'olu don bɛrɛ la min ye orange ɲɛmaayaso ye ale tun ye kati gɛlɛya min kɛ ka waleyaw tali min kɛ ka kɛ o kati gɛlɛya o nana to tuguni min ye sekirika maaw ye keba u y'u bolo da orange a ka minankura wɛrɛw ka tuguni dɛ a yera sa k'a fɔ k'u ka kɔnti min bɛ yen n'o y'u ka warimarayɔrɔ 14 ye u y'u bolo da u ka keba o fana tɛmɛnen kɔfɛ tuguni orange i b'a dɔn k'a fɔ a jabalaba o ye faransi ye sekirika maaw u y'a yira k'a fɔ ko n'olu ma bila u ka hakɛ kɔnɔna na keba fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ min bɛ yen bi ni swɛngsi tun y'a kuma fɔ a mɛnna a ka bɔli tɛmɛnenw na ko min ye waleya in ye ka kɛ ni olu ka sɔrɔw olu kumaniyali ye u ma orange mali ale fɛ k'u na se n'a ko ye faransikaw fɛ yen bɔgɔ jeninen kan nin waati in na kɔntara min bɛ yen n'o bɛ sekirika ale ni orange ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔsɔlen don kosɛbɛ sabula orange ale b'a fɛ ka min kɛ o ye senkɔrɔmacɛli ye sekirika ale ka jurukɔrɔw bɛ yen o ma sara min ye jɛkulu kura ye ka n'o bila sekirika nɔ na k'a sɔrɔ baaraw bɛ baara la bi orange kɔnɔna na a fɔra ko n'olu bɛ kɛ o kan ka di an yɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw ma olu k'o baaraw kɛ min ye nin jɛkulu in ye n'o ye ING ye ale min ni kɔdiwarikaw banna la senegalikaw banna la ko orange a b'a fɛ ka na o de cogoya o de la ntɛnɛn tɛmɛnen sa n'o ye nin kalo in tile 19 ye sekirika maaw olu wulila tuguni keba orange ka mobili 100 u y'u bolo da o kan min 9 o ye kurakura ye n'a fɔ adama Dramé kɛlen k'a fa siri cogo min keba groupe électrogène orange lakaw fɛ yen 329 u y'u tɛgɛ da o kan tayi min ye wari musaka fana ye sefa wari a bɛ taa se fo miliyɔn 100 n'a kunkanfɛn ma n'o b'u ka kɔntu kɔnɔna na u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ bankiw la Mali la yan sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye citation directe ye u y'o de ta ka ɲɛsin min ye orange ye ale ni nin jɛkulu in sekirika u karilen don ɲɔgɔn na sabula orange ɲɛmaayaso maaw keba olu yɛrɛ fana ye denmisɛnnin caman ɲɛji bɔ an ka jamana kɔnɔ yan kɔntaraw olu tɛ tɛmɛ o siraw fɛ baara kan ka kɛ cogo min na u t'o lafasa min ye nin baarakɛ jɛkulu in ye sa n'o o de b'u ka yɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in ye a tɛ se ka bɔsi olu la cogo si la k'a ta k'a di jɛkulu wɛrɛ ma n'o ye jɛkulu bɛ bɔ jamana dɔ kɔ kan ka na olu ye wulikajɔ kɛ ka orange maaw la kuma ɲɔgɔnya k'u lasɔmi u m'a faamuya o de la sa sekirika maaw olu ta k'a di avocat belebele 3 ma minnu bɛ ka nin waleya in bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ Adama Dramé ka fɔla sa ko min ye orange ye a ɲɛmaayaso k'a n'a dɔn sen ko ala ye kami ɲɛgɛn ko sabula u bɛ sariya sɔsɔ min na u bɛ ka denmisɛnninw gɛnni min kɛ ka bɔ baara la u bɛ ka maaw kumaniyali min kɛ u ka hakɛw ma u ka bɛnbɛnbɛn n'u ka janfanjugu n'u bɛ k'o ta k'o ɲɛsin Mali jamana ma bi ka ɲɛsin baarakɛlaw ni denmisɛnnin fitininw ma k'u kan k'a dɔn ko dan na k'a ko la sabula min ye sekirika ye ale n'a ɲɛmaayaso olu ko k'u tɛ jɛ u t'a kɔ dɛ keba u sigilen don yɔrɔ yɔrɔ n'u bɛ baara kɛ yɔrɔ yɔrɔ o groupe électrogène u y'olu bɛɛ lajɛlen salo o fana kɔfɛ tuguni maaw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ni tile 3 laban ninnu na nin waati laban na keba min ye orange ye a ko yɛrɛ kun gɛlɛyara kosɛbɛ a sɔrɔli yɔrɔ dɔw la olu ka gɛlɛ sabula min ye batteriw minnu bɛ baara ninnu kɛ olu bɛɛ lajɛlen taara wa keba Adama Dramé ka fɔla 100 sarada la 38 orange bɛ musaka min sɔrɔ a ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na a bɛ bɔ Mali jamana de kɔnɔna na yan Adama ko Mali ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sabula san o san min ye sefa wari miliyari 120 ye orange a b'o de sɔrɔ tunɔgɔn Mali kɔnɔna na yan miliyari 490 o min ye u ka sɔrɔ yɛrɛ bakuruba bɛɛ lajɛlen ye Mali ale jɔyɔrɔ ka bon la kosɛbɛ ko n'i y'a mɛn orange k'a bolofara bɛ Mali la keba k'o de jɔyɔrɔ ka bon o de bɛ baara kɛ o de bɛ musaka caman sɔrɔ ka tɛmɛ a bolofara fɛn bɛ farafinna kan bi ko n'i ye nin cakɛda belebeleba in ta k'a lajɛ ko maliyɛn minnu b'a kɔnɔ k'olu ta kɛlen don bolola sɔnni ye k'olu tɔɲɔnen don olu denmisɛnninlakaw bɛ gɛn u bɛ bɔ baara la bureau de classement bɛ sigi sen kan min ye baarakɛyɔrɔ yɛrɛ ye ka ko ta ka ɲɛsin maaw ma maaw n'u ka hakɛ minnu ka kan olu t'olu tɔbɔtɔ impôt loyer ka taa se fɛn wɛrɛw ma Adama Dramé ka fɔla ko n'o bɔra a la ko Mali ta ye mun ye orange la sisan
sariyaw yɛrɛ bɛ min fɔ k'a fɔ n'i bɛ sigi baara hakɛ min kan ka di jamanadenw ma k'o de kumaniyatɔ filɛ nin ye nin waati in dunna Mali ye jamana min bɛ k'a yɛrɛ ɲini musakako gɛlɛya bɛ a la nka k'a ye k'a fɔ maaw de sigilen don olu bɛ ka nin waleya in kɛ ta tɛ ka mɛnɛ si tɛ ka bɔ Adama Darame ko ka ɲɛɲini k'a ko la dɛ keba ko sabula ko n'i ye orange yɛrɛ bakuruba bɛ ta k'a lajɛ u bɛ musaka min sɔrɔ an fɛ yan keba sefa wari miliyari 30 o de bɛ mɔgɔw ka sara ma u ka sɔrɔ yɛrɛ ye miliyari 900 ani 90 miliyari 400 ani 93 ye u b'o de sɔrɔ la an ka san kɔnɔ 100 sarada la sa n'i y'a ye sɛbɛn sa k'u ka wari min yɛrɛ bɛ to a ko bɛrɛ ni si tɛ min fana bɛ yen n'o kan ka di mɔgɔw ma bi ko n'o ye an ka denmisɛnninlakaw bɛ don baara minnu na olu bɛɛ lajɛlen k'olu kumanalen ma orange y'i ɲɛtugu keba ka denmisɛnnin maa 770 ani 70 de gɛn ka bɔ baara la u ka hakɛw u ma o sɔrɔ u y'a daturu la k'a da jaba la ka taa min ye procès k'olu kɛ ka wuli ka jɔ kɛ fo k'u ka babinu bɛ ban pewu dugu yɛrɛ tunna kɛlɛ kɔnɔ an t'u mankan yɛrɛ mɛn tuguni yɛrɛ keba procès ma nɔgɔn dɛ kiiri n'i bɛ taa ale la i labɛn a musaka bɔ ka ca ko yalama tɔnɔni min tɔlen filɛ nin ye ni segiri ka jɔyɔrɔ y'o ye k'o fana bɛna ta ka di kɔkamaw ma wa ko yalama an bɛna an sigi k'o ko kɛcogo lajɛ wa Adama ko a ko dabalibanyɔrɔ ye min ye ko orange a kɛlen don birimisi jabali min ye bi ale nɔnɔ a tɔnɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ ka kumaniya an ka jamana ma an dun ka jamana fana kan ka wuli ka jɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ dɛ ko n'o tɛ Sonatel yɛrɛ kɔnɔna bi keba maa minnu bɛ yen n'olu bɛ 100 sarada la 32 sɔrɔ 35 jamana 5 minnu n'u b'olu kɔnɔna na Mali kelen ta ka ca n'a bɛɛ lajɛlen siɲɛ 3 hali Senegal an bɛ tuma min don u kun Senegal tɛ se k'a don u kun bi na ko kumana ko orange Mali maliyɛn minnu b'a kɔnɔ maa minnu gɛnna baarakɛla maa 1000 ani 800 k'olu ka sara ko fana dun ka dɔgɔ dɛ k'u ka sara ka dɔgɔ ni Senegalikaw ta ye siɲɛ 2 min ye sɔrɔ min bɛ k'u ye o fana ka dɔgɔ maliyɛn minnu yɛrɛ dun bɛ baara min kɛ maa si t'a kɛ orange ale bakun kan Adama Darame ko 5-6 sɔgɔmada ma kɔnɔ ko kumana ko orange k'a bɛ fɛ k'an kumaniya an ka hakɛw ma wa sefa wari miliyari 120 o de y'u ka tɔn ye anw ka jamana kɔnɔ yan san o san ko o bɛ se ka kɛ ka baara min ɲɛ yan ko o bɛ ka kɛ wa musaka in bɛ bɔ cogo di orange money wari bɛ taa cogo di an bɛ telefɔni minnu ci jɔn bɛ k'olu jate Mali ka hakɛ yɛrɛ ye mun ye nin bɛɛ lajɛlen na a bɛ ka lakɔlɔsi cogo di walima an bɛna an sigi k'a lajɛ an kɔni ta ye Musa ni ta ye kɔmɔ ye ni kɔmɔ bɔra Musa ni ka boli k'i dogo wa Adama Darame ko wulikajɔ min kan ka kɛ bi keba o de ka dan sigi sariya min yɛrɛ ye orange yɛrɛ yamaruya ka na an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye k'a fɔ baara min kan ka di malidenw ma olu ka don o hukumu kɔnɔna na maliyɛn minnu bɛ yen ni jɔyɔrɔbaw b'u la u ka sɔrɔw ka lajɛ wa min ye baara min ye k'a fɔ ko ka sécurité k'a tɛgɛ 2 ko ka bɔ a la pewu k'a ta k'a di cakɛda jɛkulu wɛrɛ ma n'o bɛna bɔ fo jamana wɛrɛ la ka na yan kuma tɛ an lamini jamanaw bannen don cakɛda in na k'a sababuya kɛ k'u sigalen don a la Adama ko Mali ɲɛmaaw fana kan ka wuli k'u jɔ k'a ko sɛgɛsɛgɛ k'a jate minɛ ko n'o tɛ min ye sécurité ye ale bɛ se k'a ka hakɛw ɲini ale bɛ se ka bila a ka hakɛw kɔnɔna na keba sécurité a fana bɛ maa minnu bila nin baara ninnu na olu de bɛna kumaniya ni kɛlɛ kɛra ni ɲɛmaaw y'u ka hakɛw jate ka d'u ma keba baarakɛlaw ye fana ka hakɛ jate ka d'i ma n'i taar'i sigi k'o dun k'o ban pewu o tɛ i bolo bɔlen ye baara la pewu wa bɛ se ka mun wɛrɛ kɛ tuguni i ka hakɛ kɛlɛ kɛra ani min ka kan i ka jamana ye n'a kan ka d'a ma o bɛɛ lajɛlen mana jate ko fɔɲɔgɔnkɔ kɛra n'e tilara o dunni na i bɛ mun baara wɛrɛ kɛ tuguni o de ye Adama Darame ka ɲɛfɔli ye k'an kana sɔn fiyewu k'an sigi an ka jamana ka hakɛ min bɛ orange kɔnɔ minnu ye Mali ta ye k'olu ɲɛɲini k'olu dɔn keba sɔgɔma in na orange maaw an y'u wele u ka ɲɛmaaw k'an ma k'u na kuma an fɛ keba u ko ten k'u bɛna na kuma ko nka ko nin waati in na a ko n dayinnen don keba an dayinnen don mun na sabula a yera k'a fɔ sariya minnu yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ baara kɛ hukumu kɔnɔna na hakɛ minnu bɛ yen denmisɛnnin dama min gɛnna maa dama min kumaniyalen don maa minnu bɛ hali syndicat kɔnɔna na n'olu ye degun sɔrɔ orange yɛrɛ kɔnɔ ni date don a la keba i taara n'a ye sira o sira fɛ i tɛ ɲɛ sɔrɔ Adama Darame ko k'o de ka ca bi ni ba n'a si ye ko wa k'ale bɛ min ɲini ɲɛmaaw fɛ a sera sa sécurité don o
Demsen naka munnu be nulu me baraka orange la olu do ma waraw do nulu nuka haka be nyana olu do bangi yere fana ka haka munnu be no olu do ma gemba me ka ke bi bara kumali amani me ka ke maliyo ma ka tadi jamana wara mogo ma ko anga wuli ka anjo anga haka min be anga jate ka don kaki anga sika anga bara ke unonte baraka la ka sharia haka ula yolu chama kumaniya bi sendika yolu cholo cholo ka demsen chama ka busandu lu ko lu ge ku ka permu ban sabula ya ira ka fo bureau de placement de joro duluma wa ko yala ma kamena na toni ndawinga wa adama ko kono ya soro ma to yu tadate ka to alama walma u desera peu sekirika ma ko kulu tatikete de urubitanu tay français tribunal la orange jabala bay yene ye wa avocat bawbe ulubolo bi uluka mamunu be fana nolu be ka barake santanu wolonvla uni orange be barala ko jatew na ke ko geleya munun kera ni santanu wolonvla en konnana ulu ni orange ka barala o hakaw be jate ka di uluma joro mun be ulubolo uye bara munun ke uga hage mun ga kan directeur fly na ka directeur na ka danga ulu se foite ola wa mi malion ye u kanano unye tuko fana kan wuli ka joga kessa nin ko yin akase ka nyenyini ko ale rebe nyini ngali minga ale adama o ele sa mamunu be nulu be conseil d'administration ngono kulu haklina mu ye nin ko yin ade ko wa fana ko yin fana paka nga jate mina sabla jagulu kura mina le keba no ye ING yi a ko kasani mala de afana tina matin ha ni e Côte d'Ivoire ni Sénégal bané femina afana kanga onye yin ko don so mara na ni ne be gafe kono gafe mi no ye le 5 aka boko keme kononto ni biduru ni nanna ko Orange Mali ko aka mina nkura olu mina na tuguni mi e segirika maufe sabula segurika ere ale joro me faga mina la Orange fe ko di ING ma ING mi na bora jamana wore de la kana jamana minnu bi ni ma chaman sigalo na la ka ko adoni en fe abna ke gelay sabula me basigi ni bara mi nyinina o tuna sika ke degu minnu be bi anini société kura mi na to fle ni ye ko minnu ba ko fe kana adama drame ko ale ka wuli ka jo kunyo oye ka jamana nyama la somi mi nye Bamako Dakar nyame ka ta se fo mbela jelema uku haklu to yerela sabula kele chama be soro kele inde do o kele no be nyena watugo mi nyama ga wuli ko nyena bo nga yano chesa mi sécurité taye sécurité ale koni ya yira saka fo ale ga hagawa atijo ko de aba nyini fo finiga fo nerebo so mara na keba nungu ya ndo ngai amete fa fe folo. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte NINA. Chargez votre carte NINA et enregistrez-vous. Jelema amunun b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ kunungo cour d'appel la keba Boubacar Sidibe no ya nga chokoroba ala ma hinana la ale togo dale no somina ni kiri be tiga so konna na cour d'appel la jamana kuntigi koro ale ka pangurun ko ma akiri damne na kura ye kunungo minye kiri blon yere konna na sa bela jile na keba on yere la kalta yinina on fana tuma kene kai kata fara magoba tugu kan
maa minnu bɛ n'olu ka ko bɛ nin ko in na maa minnu bɛ n'olu nɔ minɛlen don minnu fana bɛ n'olu wele don ka na seereya la bɛɛ lajɛlen nana sa ka jama kɛ ka yɔrɔ fa tewu finitigilakaw an b'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la yaasa ka yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen lakana maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min na kiiri daminɛni la Keba a tilala ka yira tuguni ko k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila juin kalo ale tile 2 la maa minnu tun bɛ yen sa n'olu tun kan ka lamɛn o ye Fili Buware ye n'ale bɛ Fili Sisogo ye n'ale bɛ Buwarelakaw ka sigi la waati min na pankuru in bɛ sa Ibrahim Boubacar Keita fɛ Ala ma hinɛ n'a la o y'a sɔrɔ ale de tun y'an ka sɔrɔ minisiri ye Musa Mara ale fana tun bɛ yen yaasa ka se ka ko seereya ta nasira fɛ ka taa se Madani Ture ma min ye Umar Tatamli ye Nuhun Dabitaw ale ni Général Dabo olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ ka Keba sabula olu nɔ minɛnen don nin ko in hukumu kɔnɔna na balinako nana kɛ mun ye maa min yɛrɛ bɛ ni bɛɛ lajɛlen sigilen don k'a fɔ ko ale kɔni tɔgɔ bɛ nin ko in na kosɛbɛ n'o ye Fili Sisogo ye n'a bɛ Buwarelakaw ka sigi la Keba ale nacogo o ma ɲɛ bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ a bananen don a dɛsɛlen don wa kiiri tigilamaw olu kɔni u ye a ye cogo min ani bɛɛ lajɛlen ɲɛ dara Fili ka cogo min Keba kiiri a tɛ se ka kɛ maa min ma se ka sigi n'a fɔra ko ka n'i jɔ ko dɔgɔkun 1 dɔgɔkun 2 a ko a gɛlɛyara kosɛbɛ o la sa a ka sonandonbagaw olu ye laɲini kɛ kiiri maaw fɛ k'a yira kiiriso la sa ko ayiwa aw yɛrɛ ɲɛ bɛ anw ka maa la dɛ maa min filɛ nin ye nin tɛ se ka kiiri kɛ dɛ kiiri min tɛmɛna o kɛra dɔgɔkun 3 ye a kun jɔlen don su ani tile zen tuguni a banabaatɔ de filɛ nin an bolo nin ye an taara ta dɔgɔtɔrɔso de la ka na n'a ye a y'a mago to a ka liberté provisoire da an ma Keba ale fana nɔfɛ min ye sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu minɛnen don nin ko in na olu fana ye liberté provisoire demandé min ye kiiri tigilamaw ye o ko liberté provisoire k'u tɛ se k'o di ko kiiri ko k'a bila min ye juin kalo nata tile 2 la ko olu yɛrɛ na wuli kɛ sa ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso la ni Fili ka ko bɛna kɛ cogo min u n'aw da maaw tulo kan Keba min ye nin kiiri in ye an bɛ maaw hakili lajigi septembre kalo tile 24 san 2024 kiiri in kun daminɛna min ye a kɔnɔna na a dara tulu la k'a da jaba la kaki wari a taara cogo di a yɛlɛla sanfɛ wa a bɔra duguma wa papier jɔnjɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma bon de commande o ma ye facture ma ye décaissement papier ma ye min ye nanzarakan na Keba bɛ fɛn fɛn fɔ wari bɔcogo n'a nacogo la kɛcogo la ka di ka se ka nin pankuru in san ani ka sɔrɔdasiw ka minɛnw san n'o ye mobili 100 ni kɔ ye a papier si ma se ka sɔrɔ Keba o la sa kiiri ale se k'i ta ni bila fɔ ale b'i ta ni bila fɔ sɛbɛn de kan sɛbɛn b'a yamaruya k'a fɔ karisa nɔ bɛ minɛ walima karisa nɔ tɛ minɛ o la sa olu ye kiiri kun bɔ a dɔgɔkɔrɔ octobre kalo tɛmɛnen salongo ɲinan k'a bila nin waati in na bi ta fana kunun ta fana o fana bɔra a dɔgɔkɔrɔ tuguni k'a bila juin kalo nata tile 2 la min ye nin kiiri in ye a ti bitaba cayalen don kosɛbɛ maa minnu kɔni tun bɛ n'olu ye seerew ye olu kɔni kun nana sa yaasa bɛ se ka kuuru dɛmɛ cogo min na a ka nin baara in ale kɛcogo ɲuman na Keba n'an bɔra tribunal la an bɛ taa jamanakuntigi fɛ yen n'o ye Kuluba faama sigiyɔrɔ ye général d'armée Asimi ale ye vérificateur général ye a bisimila kunungo min ye Kuluba faama sigiyɔrɔ la nin kalo in tile 22 Sama Alhamdu Babi ale min ye vérificateur ye n'a ka baaraw banna sa ale nana n'a ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ye sɛbɛn minnu bɛ tali kɛ ale yɛrɛ baara minnu kɛ k'a daminɛ san 2018 ka na se san 2025 ma n'o y'a ka baaraw banni ye vérificateur a n'a ka birolamaw bɛɛ lajɛlen de nana a ye kuma ta a ko sa ko min ye jamanakuntigi k'u y'a ɲini a fɛ k'u bisimila u ka se ka na u ka sɛbɛn di n'o y'a ale ka baara kuncɛ sɛbɛn ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɔyɔrɔ min kun kalifara ale la san 7 kɔnɔ Keba ko kun forilen nin ye ko waliya min filɛ nin ye ka na sɛbɛn kuncɛ sɛbɛn di jamanakuntigi ma k'o bɛ tali kɛ mara taabolo ɲuman na an ka jamana kɔnɔ n'i ye vérificateur ka sɛbɛn min dira jamanakuntigi ma Keba n'i y'a jate minɛ a ye baara min kɛ k'a daminɛ san 2018 ka na bila san 2025 la o bɛɛ lajɛlen fa sirilen don a kɔnɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli kɔni ye k'a sinsinna nin waati laban in na ale ka vérificateur waati u ye sɛgɛsɛgɛli 232 u y'o de kɛ ka taa fanw bɛɛ lajɛlen fɛ sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ yen a dɔw kɛra 140 ye o ye tali kɛ ka ɲɛsin musaka ko ma ani musaka doncogo ɲumanw 29 o ye musaka minnu bɛ yen n'olu donna yɔrɔ la n'a sera ka nɔbɔ min ye 56 ye o ye tali kɛ laɲiniw na ka ɲɛsin sɛgɛsɛgɛli kunna kimɛli 7 ma n'o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ ka cakɛda belebelebaw la Keba vérificateur ko n'i ye ale ka sɛgɛsɛgɛli 232 in ta k'a jateminɛ Keba
ko min ye 183 ye k'o kɛra furancɛla fanga waati la koyi k'u k'an ka fo ko sabula furancɛla fanga o de y'a to ni olu sera ka ninkura fiyɛw ka baara la ka se ka sɛbɛnw kɛ laɲini minnu yɛrɛ bɛ yen ni vérificateur kan ka baara yɛrɛ kɛ cogo min dɛ k'u y'o sɔrɔ furancɛla fanga ale de kɔnɔna kangaramadaw ɲɛ n'u ye wulikajɔ min kɛ u b'a bugunatigɛw fana kɛ min ye Sama Alhamdu Babi ye a ko a bɛ jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi ye k'a fo a nɔfɛmaw n'a baarakɛɲɔgɔn ko k'u fo u ka dɛmɛ an'u ka bilasirali ɲuman na yaasa min ye vérificateur a ka se k'a ka baaraw kɛ ka ɲɛ a y'a yira fana k'a fɔ ko ale ka sɛbɛn min filɛ nin ye ko sɛbɛn in ye maliyɛnw de ta ye malidenw de sɔnna sabula u y'a yira k'a fɔ ko dunkojugu ni yuruguyurugu k'u ka kɛlɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko nisɔndiya b'a ale la bi sabula maa caman bɛ olu sɛgɛsɛgɛli tɔw olu yɛrɛ bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ maliyɛnw fana ye jɛkulu sigi keba n'u ye dunkojugu ni yuruguyurugu ye yɔrɔ min u bɛ wuli ka se olu ma n'u ka daliyaw ye k'a daw tɛgɛ olu bɛ wuli ka jɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni min ta ye tiɲɛ ye u b'o sɛgɛsɛgɛ k'o ban pewu nka ni min tɛ tiɲɛ ye u tɛna tugu maa kɔ ko sabula k'i tɔgɔ ye ko Samba walima i tɔgɔ ye ko Amadu min ye vérificateur général ye a y'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ ka laɲinibaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sɛbɛn 158 olu kɔni bɛɛ lajɛlen taara di pôle économique mɔgɔ Keba ale taara n'olu ye kuma jumɛn k'anw kori ni ne kɛra no ka dugu sumaya ja o sɛbɛn 200 ni kɔ la ale taara ni 158 ye pôle économique la ka ban Keba wa pôle économique dɔrɔn tɛ dɛ pôle économique bolofara min bɛ Kayi Bamako ani Mopti k'a y'a di nin bɛɛ lajɛlen ma Seba a ko fana ko min ye sɛbɛn 147 ye ko a y'o di section de compte ma cour suprême na o kɔrɔ ko ministre tɔgɔ b'olu sɛbɛnw na Keba min n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen jamana musaka la kɔlɔsili ko fana na ko a y'o baara fana kɛ k'o sɛgɛsɛgɛ k'o s'a dan na Keba ko min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen ye pôle économique ni section de compte kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ Keba ko sefa wari miliyari 12 k'o sera ka sɔrɔ ka bila Wagane kɔnɔ maaw y'olu lasegin han Keba i to a bɛ nin dɔw la o bi k'i dogo ne na de n tɛ ni kɔlɔkɔlɔ reportage kɛ finance la o ma se ka dɔrɔmɛ kelen Keba ko miliyari 12 vérificateur ko a tɛgɛ sera ka da o kan maa minnu minɛna n'u ye jɔngola fɔ minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ko tiɲɛna an tɛrɛntɛra olu y'o musaka min di o bɛnna o ma a ko k'a bɛ min fana far'o kan Keba min ye 600,000 ye k'o fana sera ka sɔrɔ pôle économique maaw bolo ko ka olu fana di sabula olu fana minɛna maaw la n'i taara ye Keba n'i ko tiɲɛ don ne jo t'a la ne y'a kɛ tan i bɛ taa wari sara trésor la i bɛna na a quittance ye pôle économique la u b'o bɔ a la a tɔ in sa o de bɛ tila ka ɲini min ye vérificateur ye a ko nin ye kɛnɛ ye kɛnɛ min ni a bɛ ani maa ma jɛra ka baara in kɛ a ka nin san 7 kɔnɔna na a b'a bɛɛ lajɛlen fo ko wa ko vérificateur sisan Keba n'u y'i wele k'i sɛgɛsɛgɛ k'i lamɛn i ka sɛbɛn u b'a bila bɔlɔlɔ sira kan han kabini ko kun fɔlɔw k'u b'a bila bɔlɔlɔ sira kan yaasa jɛlenya ka don a ko la namara kana kɛ wa i bɛ lamɛn fana Keba k'a fɔ ko wari tun ne kɛ yɔrɔ la k'a banna wa ayi i bɛ wele ka lamɛn sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a b'aw kuntilenna di ɲɔgɔn ma olu bɛ sɔrɔ k'a bila bɔlɔlɔ sira fɛ maaw k'a dɔn k'a fɔ ko ni musaka dunna nin yɔrɔ in na nin kɛra nin yɔrɔ in na Sama Alhamdu Babi ko k'a bɛ jamana ɲɛmaaw fo baara min sera ka kɛ k'o ɲɛna ko wa fana ko min ye ale nɔrɔbilali la Keba k'u ye wele de da n'o ye appel à candidature ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ se k'u ka t'u ka sɛbɛn bila k'o kun cɛli la sa maa min sugandira o ye Abdul Aziz Agisa ye ale ye mara baarakɛla ye k'ale de taara bi ka bila a nɔ na préfet olu ka maa don ale de vérificateur kura ye a y'o yira jamanakuntigi la sabula jamanakuntigi yɛrɛ kabini juma tɛmɛnen mai kalo tile 16 ale y'o sɛbɛn fasiri k'o yira bɛɛ lajɛlen na vérificateur kura a tɔgɔ lamɛn Keba Abdul Aziz Agisa Sama Alhamdu Babi o ta banna sisan ani Agisa de b'a la ayiwa ala k'a ɲa fana bolo AES ni CEDEAO olu ka sigikafɔw ɲɛbila baara kɛra kunungo Bamako ya sa min ye ministre Diop ye ale ni AES ministre ka taa fara min ye CEDEAO olu ka jɛkulu commission ɲɛmaaba n'o ye Alo Ture ye Gambika ale nana sa kana kuma ɲɔgɔnya kɛ ni ninnu jamana 3 ministres sigilen don u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna hakilinabaw ye tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ AES ale ni
CEDEAO kalo tile 22 Bamako ya u ye hakilina baw bɔ k'u bi k'a yira sa k'a fɔ ko yanni jɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ u k'u hakili jagabɔ k'a fɔ u bɛna kuma mun ni mun kan u ka bɛn o kan o y'u ka laɲini fɔlɔ ye filanan ye mun ye fan fila bɛɛ lajɛlen ka sɔn min ye bɛn bɛna kɛ fɛn minnu kan olu ka se ka kɛ sababu ye u ka baara kɛ ni o ye u ka kɛ u ka kimɛlan ye minnu bɛ kɔlɔsiliw bɛɛ lajɛlen kɛ o bɛ tali kɛ mun ni mun na sa keba o ye politiki ko ye jamanaw cɛ siran ɲɛnabɔli ko mara kɛli ko ale ni calatigɛ jɛkulu sariya ko ka taa se lakana ko ma yiriwali ani sɔrɔ yakubali adamadenw tɔbɔtɔli o bɛ o la u ka laɲini filanan kuma bɛna tali kɛ min na o ye k'a fɔ jamana ɲɛmaw n'o ye AES ɲɛmaw ni CEDEAO ɲɛmaw ye u k'a to maanifinw minnu bɛ an farafinna an fanfɛ bolow fɛ olu ye hakɛ minnu sɔrɔ bolo ni ɲɔgɔnma kɔnɔna na taa ni ka segin la jamanaw fɛ yen jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'o to sen kan maanifin n'a bolo min na k'olu bɛɛ lajɛlen lakana ni baaraw kɛ k'u ka sɔn o ma ko fo don min ni sɛbɛnkura sɔrɔla k'a fɔ k'u ka o ko jɔ u ka laɲini 4 na bi sɔgɔmada in na u bɛna kuma kɛ min kan o ye k'a fɔ sa min ye lakanako ye k'a lajɛ u bɛ se ka jɛ ka mun kɛ AES ni CEDEAO bɛ se ka jɛ ka baara jumɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ lakanako ta nasira la yaasa maaw n'u bolominɛw bamanciwale jugawale kɛlɛli u bɛ se k'o sinsin cogo min u ka laɲini 5nan keba o bɛ tali kɛ min na sa bolo di ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn faamu adamadenya taasiraw min ye sɔrɔko ta nasiraw fɛ ka bɛn ko ka ko minnu b'a to sa laɲini minnu kɛra ka tɔrɔ kɔrɔlen dugudenw olu ka hakɛw bɛɛ lajɛlen ka dafa sɔgɔmada in na baara ale bɛna daminɛ keba n'o o banna sa nin communiqué conjoint in kɔfɛ n'u jɛra ka min sɛbɛn nin ye nin kalo tile 22 n'o y'u ka baara taabolow ye o kɔfɛ sa u mana bɛn mun kan u na tila ka o fɔ an ye min ye an n'o da maaw olu tulo kan Mali ministre min bɛ yen ni ale bɛ sigida lakanako kunna ani yiriwali kuntalajan Mariam Tangara n'a bɛ Dunbiyalakaw ka sigi la keba ale bɛ Marokokaw fɛ yen jɛrɛ bɛ senna ye sa min bɛ tali kɛ Tamaro ani ni cɛncɛnfuga jiko k'o kɛrɛnkɛrɛn o ko bɛ senna ye jɛrɛ in kɛnɛ kan min ye ministre ye ale ye laseli kɛ Mali tɔgɔ la a tun bɛnna maa minnu fɛ sa o ye Marokokaw olu ka ministre min ɲɛsinnen don jɛgɛ mɔko ma k'a jiko yiriwali ka taa se kungo ni baw olu la kɔlɔsili ma Marok jamana tɔgɔ la ministre kuma daminɛ kuma na sa a kɔni ye foli ta ka ɲɛsin Marok masakɛ ma Asimi tɔgɔ la min ye foli ye ani maliyɛnw ka foli a y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ a ye dantigɛli kɛ sa Mali yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min ye nin ko in na Banque mondiale o min sera ka i bolo don kɔkɔrɔ yaasa nin kɛnɛ in ka sigi sen kan n'o ye Mali ka ye ni kɔngɔrɛba in kɛnɛ kan ani jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ sɛgɛsɛgɛli ni baara mun kɛra Mali fɛ a y'i da don o la min ye bamara mun ye a ko sa ko min ye nin ko in ye nin ma anw fɛ yan koyi a jɛkulu sigilen don Motikaw fɛ yen dɔ bɛ Tunbutu Gao Tawudeni ani Menaka min ye Tabaroko ye o ko kɔni sinsinnen do ye cɛncɛnfuga jamanaw fana olu jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ tiɲɛ do Tabaro ye fɛn man di ye a sɔnni a n'a banni ji ka sila ka taga kɛrɛkɛrɛ a kɛrɛfɛ ko o ye baara ni miirina ɲuman ye miirina min ni Mali yɛrɛ b'i yɛrɛ y'o kɔnɔna na sabula bila kɔnɔtin dɔwlen ye olu yɛrɛ y'o baaraw kɛ ka tɛmɛ ka yɔrɔ nka jiko gɛlɛya keba waati yɛlɛma kɔlɔlɔw o y'a to ko ninnu suru sarala ka na lakanabaliya far'o kan ministre a y'a yira sa k'a fɔ ko wa ko fɛɛrɛw fana bɛ se ka sɔrɔ han fɛɛrɛ minnu ni olu kan ka sɔrɔ o ye Mali yɛrɛ taw ye Mali taw ani tɔw bɛna minnu sigi sen kan o na kɛ hakili jagabɔ kɛnɛ in sababu ɲuman ye Maroc Mali yɛrɛ na se ka tɔmɔta ko la min ye ministre ye sa a n'a ka maa caman bɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Marokokaw ye ko kuma fanba yɛrɛ a bɛna na di Mali ma nin kɛnɛ in kan keba Kucalakaw fɛ yen dugu dɔ bɛ yen ko Fakolikaw kilomɛtiri 37 o de b'a ni Kucala dugu cɛ olu kɔni jɔrɔlen don bi kosɛbɛ bamanciwale ni wale kɛbɔ taalen don firiw kan yen dugudenw u nana kun fɔlɔ la ka n'u ɲininka k'u ka drapeau mairie drapeau dɔgɔtɔrɔso drapeau ani baarakɛyɔrɔ drapeau k'olu ɲini taa ni ka segin dugu kɔnɔna ani kungo cɛ u tun bɛ k'o kɛ maa caman ye duuru de fiɲɛna i n'a fɔ ne ni ɲɔgɔnnaw ni kɛba ɲɔgɔnnaw anw ye Fakoli to yen pewu fo don min sa ni basigi kɛba mun kɛra an m'a yen bila de an kelen don wa an ye yen bila cogo min maa wɛrɛw fana ye yen bila ten dimanche tɛmɛnen tuguni ni maa kofɔlen ninnu u ye kungo kɔnɔna bila ka segin ka na dugu kɔnɔna na k'olu kɔni bɛ min ɲini dugudenw fɛ u tɛ se maa ma maa kana s'u ma u kan'u kofɔ fanga tigilamaw ye nka bi dugukɔnɔmaa minnu bɛ yen ni taayɔrɔ t'olu la fiyewu olu jɔrɔlen olu ko sa ko fo gouvernement k'a lajɛ nin ko in tɛ se ka to senna koyi samiya setɔ don kungolata bɛna kɛ cogo di min ye mara sogo dɔgɔjɔw bɛna kɛ cogo di ninnu bɛna mun ni mun ta ka ɲɛsin olu ma don nataw la
uko k'u jɔrɔlen no ko ɲɛmaw ka wuli ka jɔ kɛ fakolikaw Kucala marabolo la ni ɲɔgɔnna caman bɛ an ka dugumisɛnnin dɔw la nin waati in na an bɛ dugawu kɛ sa opération dugukoloko kɛba o ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen fura ye. Forum min bɛ sigi Bamako n'o ye Forum de Bamako ye ale ta ko 25nan ɲinan ta bɛna kɛ tasibila ye k'a daminɛ nin kalo in tile 29 ka taa bila tile 31 na Bamako u y'a yira sa ko maa mafalenba fɛn fɛn bɛ yen n'o ye nin ko in senkɔrɔma don min ye Ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita la Amadou Toumani Touré Soumaïla Cissé Manden Sidibé Younoussi Touré olu n'u ɲɔgɔnna caman ka taa s'u yɛrɛ ka docteur Gise ma professeur karamɔgɔ Kanew ale n'a ɲɔgɔnnaw badenw u y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛna tasibila kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye keba min ye maa minnu ye n'u ye kan ka nin ko in sigi Abdala Kulubali kunungo ale ye bataki ci an ma ko ɲinanta kɔni ye tasibila ye a yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o ye général Kulu ye o fana tasibila na kɛ o ye maa bɛ yen n'o ye nin jɛrɛ in sigi sen kan n'a san 25 ye nin ye keba ɲinini sira fɛ sanayɛlɛ kalanso olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min Abdala ko a na tasibila kɛ olu ye miirinaw na sigi sen kan fɛɛrɛ kuraw jɛrɛ yɛrɛ sigili ni sisan cɛ san 25 a ye mun bɛn nɛgɛmɔgɔ ka sɔrɔ k'a di maaw ma tasibilaw kɛrɛfɛ k'u bɛna o baaraw fana kɛ Bamako yan nɔ seko ni dɔnko an bɛ se ka taa ale kɛnɛ kan sisan. Eka wuli k'i jɔ. Ministre Mahmoud Dafe ale tun bɛ munumunu salo min na AES jamana sababu kɔnɔna na a ko kun cɛra baara daminɛna yan mɛ kalo tile 2 min AES tɔgɔla jɔnjɔn ye a y'a ta k'a di général d'armée Assimi Goïta ma min ye mɛ kalo tile 19 tɛmɛnen a taara di capitaine Ibrahim Traoré ma kɔsa in na sa n'o kunu ye mɛ kalo tile 21 a taara di général Abdramane Chani ma kɛbaw bɛɛ lajɛlen kun cɛlen sa min ye sufɛ AES jamanaw u ye ɲɛnajɛ kɛnɛ sigi Niamekaw fɛ yen seko ni dɔnko tigilama minnu bɛ olu nana u bila u fila ni dɛbɛ la Burkinakaw ka ministre min bɛ u ka seko ni dɔnko kunna n'o ye Pigwende Gilbert Ouedraogo ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara min ye Mahmoud Dafe kan ale ni Niger yɛrɛ jamana ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna Nanjuguso olu bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka nin kɛnɛ in ale ɲɛnɛmaya a kɛkun kɔni kun ye sa min ye Libikaw olu fana ka mɔgɔ minnu bɛ taama la nin waati in na olu fana yera kɛnɛ in ka keba kɛnɛ sawulen tun don kɛnɛ min n'a kun kɛ kun ye sa ka dunanw bisimila min ye Niger fɔli dumanw ye k'olu kɛ u kun général d'armée Abdramane Chani tɔgɔ la Niger ye a ka dunanw bɛɛ lajɛlen fo u nali la ka na nin baara ninnu kɛ AES ale kɔni talonna kosɛbɛ kɛnɛ in kan ye kɛnɛ min y'a to fana ni faamuyali caman sɔrɔla kow la Mali kɔnɔna na sa baara mun kɛra ni o ye yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu tiɲɛna tumutukaw fɛ yen jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min kun sigira sa ka o la kɔlɔsili baaraw kɛ ale ka kimɛliw bɛ sen na min ye minisiriso min bɛ seko ni dɔnko kunna ani dunanjigiso an ka jamana kɔnɔ ale ye o baaraw kɛ kunungo nin kalo in tile 22 lajɛ in ye tali kɛ mun na fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira sen kan sa k'a yira k'a fɔ ko min ye bamanciwale kɛbaw ni jugawale kɛbaw olu ye dangari yɔrɔba minnu na tumutukaw fɛ yen n'olu yɔrɔw la kɔlɔsilen don u ye tali kɛ o la ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Mahamadu Kumbuna Jara ye ni ale ye minisiriso yɛrɛ secrétaire général ye lajɛ kɛnɛ ka fana jɛkulu minnu bɛ yen n'o olu sigilen don cour pénale ale tɔgɔla CPI UNESCO mɔgɔw kɛba olu bɛɛ lajɛlen nana n'o ye nanzaralakaw ye tumutukaw minnu yɛrɛ bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen la olu fana nana k'a lajɛ sa fɛɛrɛ ni dabali min bɛ se ka kɛ yɔrɔ minnu tiɲɛna olu yɔrɔ minnu sera ka dilan a tɔ tora mun ye ka tila ka olu bɛɛ lajɛlen fɔ u tilara k'a da u tulo ka tuguni ko min ye janvier kalo tile 28 san 2004 CPI y'a yira fana k'a fɔ ko maa kura ko fana la ɲangina tuguni n'o ye Alassane ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara ninnu kɔni ye a kɔni kan ka kɛ sa yaasa ka se ka tumutu yɔrɔ fɛn fɛn tiɲɛna minɛn fɛn fɛn karila olu bɛ se ka ladilan cogo min na baaraw olu hukumu kɔnɔna na sigikafɔ cɛfɔ ni kanbɛn o bɛ se ka kɛ a ko la cogo min na ani yɔrɔ minnu kan ka dilan kura kura ye k'olu baaraw k'olu boloda yanni a ko bɛɛ lajɛlen ka kun cɛ sa kiba minisiri kɔni ka
secrétaire général y'a yira k'a fɔ kuma ka di tumutukaw yɛrɛ ma sabula degun min bɛ olu de b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ gɛlɛya min bɛ olu de b'a dɔn waliya minnu kɛra olu de bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye u k'a faamuya kosɛbɛ o la sa baabu dir'u fana ma o fana ye dantigɛli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ waliya in kɔni a tɛna danni ma jɛkulu min fana sigilen don an ka jamana kɔnɔ maa minnu ye degun sɔrɔ Mali kɔnɔna na jɛkulu in a kan ka t'olu fana fɛ yen k'olu fana lamɛn n'an tora seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na hali bi maliyɛnw olu tɔgɔla su kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni kun sigilen don UNESCO kɔnɔna na Mali lasigiden bɛ UNESCO la parikaw fɛ yen sa ale kɔni kun y'o su in ɲɛnamaya min ye Amadu Opacham ye baara in a bɛɛ lajɛlen kɛra ale ka yamaruya kɔnɔna na Seku Keyita ni ale ye dɔnkɛlaba ye an ka jamana kɔnɔ Charles Arbi ka taa fara sa an ka finikalana ŋana min bɛ yen n'o ye Mariatu Diko ye keba ninnu ye su in ɲɛnamaya ani malidenw bɛɛ lajɛlen a yirala sa k'a fɔ kɔni min ye Charles Arbi ye k'a ye maaw la dɔn dɛ keba kɛnɛ kan ye Seku ale fana bɔra Zurich ka t'u sɔrɔ yen yaasa baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ale yɛrɛ ɲɛna cogo min na Mariatu Diko ale kɔni ta ye finikala de ye keba n'i ye fini o fini ye nanzaraw kana ko bɔgɔlan don ale de bɛ se k'o dilanni ko ɲuman na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin su in ye UNESCO la Mali tɔgɔ la k'a kɛra sababu ɲuman ye Charles Arbi dawɛrɛw na yɛlɛ a ye Mali yɛrɛ ko k'a fo min ye an ka jɛkulu min sigilen don UNESCO la Faransikaw fɛ yen ko k'a ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fo baara kɛcogo ɲuman na su in ko a jara ko k'an bɛn san wɛrɛ ta ma yaasa Mali a ka se ka t'i jeniyɔrɔ fin n'an seginna ka na Mali la keba an bɛ taa Mayinakaw fɛ yen waati dɔ la sogo ale kɔni kun sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ n'o ye misi sogo ye min ye busew ye olu yɛrɛ kun ye feereli dabila pewu nka nin waati laban in na sa ko sogo kɔni nana bi Mayinakaw o bɛ ka k'olu ba nisɔndiya ye min ye sogo koloma ye o bɛ 460 ye ka taa se 500 ma min bɛ sa ni kolo t'o la fiyewu o bɛ daminɛ 500 la ka taa se 550 ma ni sɔngɔ ninnu kɔni tiɲɛna dɔw y'a jira k'a fɔ k'a yɛlɛlen nka maa caman y'a jira fana k'a fɔ ko n'a bɛ sɔrɔ o de ka fisa ni sɔrɔbaliya ye musow kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko sogo kana sɔrɔ fiyewu o man ɲi sabula maa minnu bɛ se ka koloma ni kolontanw sa keba olu kɛrɛfɛ faraka sanaw bɛ yen nogo sanaw bɛ yen fɛn wɛrɛ keba e tɛ misi dɔn misi foyi tɛ fili hali gere a tɛ fili misi la n'i b'a dɔn golo filɛ nin ye golo ɲɔgɔnna sogo duman tɛ keba donc min ye Mayinakaw ye musow kɔni ko sa bagan ka faga o de ɲɔgɔn tɛ bɛɛ lajɛlen n'i ka sogo santa don o tɛ ya n'an bɔra Mayin na min ye jɔnjɔnw ye o taara ka di denmisɛnnin maa 20 ɲɔgɔnna ma musomanin 16 olu b'a la minnu si b'a daminɛ san 15 ka taa se san 19 ma k'a yira sa ko u ye kalan kɛ mais kalo ale kɔnɔna na kalan min bɛ tali kɛ u bɛ se cogo min na ka bololabaara kɛ u yɛrɛ ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ye tali kɛ mun na sa o ye kalali ye min ye bayɛlɛmali siraw ye ka taa se dumuni tobi ma électricien ko bɛ a la sow la moto dilanniw ka taa se baganw olu la tulɔli ma o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadenw ye dɛmɛjɛkulu ani maa minnu ye kalanko kunna sa olu kɔni ye sɛbɛn d'u ma lakodɔnni sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ k'u sera ka baara in kɛ kalo 3 in kɔnɔna na ka se ka faamuyaliba kɛ ka tila k'a ɲini u fɛ min filɛ nin ye sa u k'u cɛsiri k'u jija baara min n'u y'a kalan a ka se ka nɔbɔ burɛmukaw bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko maaw ye nin baara in kalan an sɔngokaw fɛ yen musojɛkulu minnu bɛ yen sa olu kɔni sefa wari 4,000,000 o donna minɛnw na ka tila olu ni ɲɔgɔn cɛ a yira sa k'a fɔ mɛ kalo tile 2 in na sa musojɛkulu minnu bɛ yen n'olu ka coopératives ye sa an sɔngo kɔnɔna na minɛnw kɔni sanna ka d'u ma piyɛsiw b'a la burɛtiw b'a la binɛtiw b'a la min ye sumansiw ye ka taa se sɛnɛ baaraw ma ale ni nakɔ baaralaw u y'olu bɛɛ lajɛlen d'u ma muso ninnu kɔni u bɛ bɔ an sɔngo dugu minnu na sa keba o ye Bura ye Wataguna Tesit ani Tina Hama baara in a kɛra ONG Help fɛ ale ni dugudenw ka dɛmɛjɛkulu yaasa sa ka se ka nin dugu ninnu dɛmɛ Mali ni Burkina ni Niger o dancɛ a kɛkun ye o ye basigi ni lafiyaw ka se ka don ye cogo min na an bɛ to ale Gawo mara kelen kɔnɔna na hali bi Gawo ani an sɔngo ni ɲɔgɔn cɛ a yirala sa k'a fɔ ko min ye camion dɔ kɔni ye ale tun bɛ ka taa dɔgɔjɔ la an sɔngokaw fɛ yen maa dɔw kɔni ye mugu ci olu la nin kalo in tile 21 baara masurunya na maa marifatigi lakodɔnbali dɔw don dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko maa 8 de kɔni tun bɛ moto kan min ye convoyeur ye gutinikaw fɛ yen olu kɔni y'a ye sa mɔbili kɔni kisɛkan cayara olu yɛrɛ ye mɔbili to yen ka taa pewu o de la sa kamalen u kɔni y'ale kɔni sɔrɔ sa n'o ye convoyeur ye k'ale ba de bɛ dasi fo k'a bila su bila yɔrɔ la u y'a ta ka taa n'a ye sifinw baara sifinw olu de y'a ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na min ye banni ninnu kɔni ye olu ye 5 don fiɲɛ na u ma se ka ye
Police lakaw u ka wuli ka jɔ bɛ senna senu polisiso ni o commissaire ye commissaire divisionnaire Amidu Jakite a n'a ka danga n'o ye Lasina Keita ye olu sera ka koba kɛ nin kalo in tile 13 min ye maa 3 ye sigana maa 3 olu kɔni keba olu ɲɛ tana y'i ye dɛ n'u y'i ye dɔrɔn u bɛ don i ni hakili cɛ min ye polisilakaw ye u ka wuli ka jɔ sera k'u bolo da mun kan sa o ye sefa wari miliyɔn 60 ye u ye maa caman gosi u hakili la ka don n'u hakili cɛ brigade de recherche ale kibaruya minnu sɔrɔ sa o ye k'a fɔ sa ko maa 2 bɛ yen mobile 2 u y'o ta moto 2 ka taa se téléphone portable caman ma dɔgɔnɔw olu ka masque u y'o fana 5 sɔrɔ u bolo keba waliya nana cogo di maa minnu bɛ yen n'o bugunatigɛ MT san 33 BS o ye san 40 ye min AS ale san 30 ye nin siganama ninnu keba k'u bɛ baara kɛ cogo di fɔlɔ dɔw de bɛna ka na kuma e fɛ k'e hakili yɛlɛma sa k'a yir'e la k'a fɔ ko min ye yiri maani ye ko o bɛ se ka feere ko ye n'u y'o f'e ɲɛna waati min u bɛ tila tuguni ka ŋanamu dɔ wɛrɛ boloda ka ɲɛsin ma min ye Orange Money ko ye k'o don i hakili la yaasa n'u y'i dɔn tuma min k'i dɔn lakari kana to kana baroninw k'i fɛ k'i hakilila suɲɛ i taabolo n'i dabolo k'olu bɛɛ lajɛlen i bɛ waleya minnu kɛ ka sɔrɔ sa ka se ka na jan da i ɲɛ caki k'i bin o kɔnɔna na maa fɔlɔ n'ale tilara ka baara la i la filanan bɛna ka na fɛnw da yir'i la min b'i la nata e natalen sa ale yɛrɛ bɛ tila k'a f'i ɲɛna tuguni ko maa bɛ yen min bɛ sanni kɛ koyi ale b'o f'e ɲɛna keba o kɔfɛ dɔw yɛrɛ bɛna jɔ i kɔrɔ ten dɔrɔn ko ko ne bɛ mɔgɔ dɔn Europe n'i ye nin fɛn ninnu sɔrɔ dɔrɔn o bɛ san o la sa e nata ti dayɛlɛ sa wa o b'a fɔ k'i ka Orange Money i ka a kɛr'o kɔnɔ ne y'i ka wari kɛr'o kɔnɔ keba fo lahara i n'u ti ɲɔgɔn ye tuguni polisilaka minnu ye nin baara in kɛ olu sɔmi de janyana kosɛbɛ sabula a yira k'a fɔ ko cɛkɔrɔba dɔ bɛ ale bɛ dɔgɔnɔw ka masque de feere ale kɔni y'a ye k'a fɔ sa u nana nin ko in kɛ ale la dɔ kɛra client ye dɔ nana ale hakili suɲɛ dɔ nana yɛrɛ kɛ sannikɛla ye ale bolo min ye sanu ye k'o kumaw fɔ a ye min ye bololaminɛn wɛrɛw ye k'olu bɛɛ lajɛlen fɔ a dun yera k'a fɔ dɔnnilakaw olu tun y'a yira nin waati in na k'a fɔ ko sanu dɔ ko o suɲɛna min ye nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sa polisiw ye nin bɛɛ lajɛlen de sɛgɛsɛgɛ k'a ye k'a fɔ ko ni maa 3 min filɛ nin y'u bolo nin ye dɛ keba olu de bɛ Orange Money maaw hakili suɲɛ wa olu de fana bɛ dɔgɔnɔw k'a fɔ yiri maani feereta b'i bolo k'i hakilila suɲɛ o b'a sɔrɔ kelen bɛ yen o kɔni nana sa ka na don e ni hakili bɛɛ lajɛlen cɛ k'i la nata i bɛ sɔrɔ ka filanan natɔ ye sabanan bɛ sɔrɔ ka na i tɔ dafa tewu k'u y'o de kɛ ko in k'a jubaju bɛɛ tɛ yan ye han keba maa wɛrɛw b'a la minnu bɛ kɔ kan carte SIM olu minɛna Mali carte SIM bɛ a la n'o ye puce ye Guinée Conakry min ye Royaume-Uni Faransi ko olu kɔni karitiw bɛ u bolo maa minnu bɛ yen n'u y'olu gosi u y'olu gosi n'olu de ye min ye maa kelen bɛ yen keba u y'o ba dɛbɛ dasi de koyi min ye sefa wari miliyɔn 47 225 u y'o talo ka bɔ k'u caki k'o wari bɛɛ lajɛlen cɛ min ye dɔgɔnɔw ka masque ye sa o fana ta k'a fɔ sa k'o bɛ nansaralaka dɔ k'o bɛ na o sa u bolo ka taa n'o ye ngalaki min ye masque ninnu ye ani siganama ninnu u minɛlen ani minɛn minnu tun b'u bolo olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen tuma min na sa a yera k'a fɔ ko a sɔrɔ cogo suɲɛni don u yɛrɛ ye jɔngala fɔ o la min ye commissaire ye Senugaw fɛ yen olu y'u bila tribunal ka bolo ka tribunal bɛna ko tɔ bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ o la sa ko min ye polisiso maaw ye ko k'u fo contrôleur général n'o ye polisi directeur ye sa ko k'u fo Yusu Kone ka taa se u ka ministre ma nin waati in na min ye Senu commissariat ye ko baara ko a ɲɛna keba e k'a jateminɛ maa kelen min na o bɛna ka na e ka yɔrɔ jateminɛ ani e bɛ baro kɛ a bɛ kumaw f'e ɲɛna k'e dɔngala kari ka t'o fɔ filanan ɲɛna filanan bɛ na o bɛna ka na e la nata ka fɛnw fɔ i ɲɛna i yɛrɛ t'i yɛrɛ ye a kɔnɔna na sabanan min na o bɛna sɔrɔ k'a f'i ɲɛna sa ko nin bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen i bɛ na nin kɛ tan komi bi maaw yɛrɛ kɔrɔtɔlen don bɛɛ ko n ka fɛn sɔrɔ k'a sɔrɔ n ma sɛgɛn n tɛ baara kɛ n ka kɛ fɛn ye o de bɛ na ni nin ye halisa ka hakilisigi ɲini maaw fɛ u k'u kɔlɔsi nin waati in na min ye maa caman bɛ yen olu kɔni bolo tɛ bin ka wuli keba ko coupe du Mali finali stade joli b'a ta ko 64 na 26 mars la sibiri nata kunɲɔgɔn tɛ nka stade ale kan ka jouer Bakarijan kama n'a ser'o la dɔrɔn o y'a kɛlen champion ye Murule a ye min kɛ ɲinan m'o ye a match 13 Segu 16 match 16 Segu 16 o famana ka kɛ Mali la dɛ
n'a sera ka Bakarijan dasi o y'a kɛlen champion ye sibiri nata n'o ye mɛkalo tile 31 Coupe du Mali finale o b'a ni Joliba cɛ e ko ɲina ma Joliba gosi ko 2 de championnat aller ni retour o tɛ de championnat aller ni retour aw b'a mun fɔ tubabukan na ko jamais 2 sans 3 bon Joliba fana k'a jɔ a jɔyɔrɔ la Yuba a kana sɔn u ka tura k'a la dɛ a kana kɛ Real ni mɔgɔ ninnu ta ɲɔgɔn na Keba sangaw fana fɛ yen Général d'armée Assimi ale tɔgɔla kupu o final bɛ yen min ye an ka maa min bɛ kɛnɛ kan san ye n'o o ye Ture ye arajo Santoro kɔnɔna na an b'a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ka sangaw bɛɛ lajɛlen fo aw terikɛ gardien n'o bɛ OMB kɔnɔna na k'a fana fɔ bɔbɔkɛ ɲɛnama don ko min ye kupu min tɔgɔ dalen don Assimi Goyita la sa ko final bɛ taa nin sibiri nata in n'o ye mɛkalo tile 24 ye a bɛ taa Stade Marcel Dako la Paranakaw olu fɛ yen ko ɲɛmaya bɛ maa min bolo sa o ye u ka dugu n'o ye région gouverneur ye colonel major Ousmane Sangare an b'a yɛrɛ fɔ a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kupu in sɔgɔma dondɔlen don maa min fɛ sa o ye Mamadu Traoré n'u b'a fɔ ma ko Dadu Douani ye ale de kɔni kɛlen don ka kupu in musakaw n'a ko bɛɛ lajɛlen ta n'Ala sɔnna a ma min mana sɔrɔ a la Ture ale n'o dan tulo kan n'o o ye Coupe Assimi ale tali a final jɔnjɔn kɛnɛ o bɛ taa Stade Marcel Dako la sankaw fɛ Parana n'Ala sɔnna ma Ture ale na y'o kɛnɛ kan Keba n y'a fɔ i ɲɛna k'a fɔ ko min ye maa min tun ye secrétaire général kɔrɔ ye n'o ye Seku Traoré ale ka kalifa minɛ a la an bɛ dugawu kɛ sa Seku ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min ala k'o nɔgɔya o kɔfɛ fana min ye Surasiw ka ɲɛmaaba ye général Yusuf Bamba ale fana y'ala ka kalifa minɛ a la ale bangena mɛkalo tile 19 san 1980 ani 48 Sikasokaw fɛ yen Mumu ni ale ni Kaja Watara o den don Yusuf Bamba maa min don sa a donna Surasiya la min ye Kaja yɛrɛ ninkun ye kabini a san 3 o kɛra novembre kalo tile 3 san 1999 o fana tɛmɛnen kɔfɛ sa a ka sɔrɔ ka kalanw kɛ kalan minnu b'a to a bɛ se ka dɔ faamuya Surasiya la cogo min san 1970 san a ka sɔrɔ ka don EMIA la Katikaw fɛ yen min ye promotion min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don général Abdoulaye Sumaro la ale kɛra o ye EMIA bannen kɔfɛ sa min ye san 1972 sous-lieutenant u y'a bila ka taa min ye tactique aérien o kalanni na compagnie de base la n'o o kɛlen don bi escadron ye commandant ba de fana kun don a y'a ka kalanw bɛɛ lajɛlen kɛ sa min ye avion so ko ta nasiraw la ka jɔnjɔn caman sɔrɔ juillet kalo tile 3 san 1978 o y'a to sa a ka se ka se wɛrɛ sɔrɔ tuguni seko ni dɔnko la min ye faamuyaliko ɲumanw na pankuruko la Irisilakaw olu fɛ yen a taara ka taa Irisi kelenw fɛ yen tuguni ka taa dɔ wɛrɛ fara a ka kalan kan kalan min b'a to a ka Surasiya yɛrɛ bɛ jo min ye kalanw bɛɛ lajɛlen simɛli a ka sɔrɔ ka segin ka na jamana kɔnɔna na ka jɔyɔrɔw k'olu sɔrɔli daminɛ ingénieur d'escadrille a y'o kɛ escadrille de châssis a y'o kɛ ingénieur de base k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ministère de la défense kɔnɔna na fana a kɛra conseiller militaire ye jamanakuntigi ale yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la a ka ko faamuya cogo a ka kalan kɛcogo a n'a ka dɔnniya ko kɛcogo fana na a ye jɔyɔrɔ fana caman sɔrɔ jamana kɔnɔna na min y'a to o ye dɔ fara a ka dɔnniw kan ka se ka jɔyɔrɔbaw fana ka d'a ma o la sa min ye armée de l'air ye a y'o ɲɛmaaya kɛ n'o ye commandant ɲɛmaaya ye armée de l'air la a y'o kɛ san 2005 ka taa se san 2008 ma a ka waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna Keba min ye baara kɛcogo ɲuman ye cɛsiri ani timinandiya a y'o k'a taabolo ye médailles olu dira a ma n'o ye médaille d'argent ye ka taa se mérite national ma effigie abeille chevalier de l'ordre national médaille des nations unies médaille militaire officier de l'ordre national commandeur de l'ordre national Keba nin bɛɛ lajɛlen a ye nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ min ye Yusuf Bamba ye maa min don a dogolen tɛ fiyewu armée de l'air o bankun kan sabula baara caman bɛ yen a y'o kɛ fo ka taa se a ka don laban ma wa min ye Yusuf Bamba ye i y'a wele waati o waati a tɔɲɔgɔn ko k'a bɛ i jaabi colonel major minnu bɛ yen olu caman nana ka na tasibila kɛ a ye a denw a somaw a n'a limanaw bɛɛ lajɛlen nana sa ka n'a jira k'a fɔ ko ala ka lahara sɔn suma ye Bamba an yɛrɛ bɛ dugawu kɛ sabula tuma min na a tun bɛ yan Senu an n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Keba waati gɛlɛnw na waati minnu tun ka gɛlɛn kosɛbɛ pankuru caman tun tɛ armée bolo an b'a fɔ k'a fɔ sa ko ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kisi min ala k'o nɔgɔya n'an bɛ taa jɛmu ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ ni ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan su in na nɛgɛ kanɲɛ 21
nega kan tan segi Famara Berté ale na kaya ka kiwara ko lu daw ma ke ba jalo ki yere fo ki wara ni segu yewa segu kan ni manyogolo juma ye segu lata e ba ro ko segu ka wulu ni to ko miya ko mintu ke ba ni daga bana wulu yere e ma ya aya segu ina mintu foto chama nga yira ke ba kai bita ko joya ka be fo ka be wala mano alaka tle here tama alaka tle here dama shini kenan labango mala ko dama alaka nga jamana ki sala nga jamana tanga akambe El Haj Amadou Adital dine kuntigi badidu nyoro konna na tidania obolo fara me nyono uluka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara slame dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke akaseka yere soro ni nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo ama yirula ka fo slame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo Mali slame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be seka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara slame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tsela bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ku jobi ambe onamanta fara utaka